La cérémonie qui nous réunit s'inscrit dans le cadre du renforcement des capacités des jeunes filles et femmes sur une thématique d'actualité qu'est la réforme du secteur de la sécurité et du désarmement, démobilisation et réinsertion. Tout le plaisir est donc pour moi aujourd'hui pour vous souhaiter la bienvenue à cet important atelier, initié par le Réseau national pour le développement des jeunes filles et femmes du Mali avec le concours financier de la MINUSMA. Le Réseau national pour le développement des jeunes filles présenté. Un réseau qui a fait un peu de ça, qui a sauvé la taranier, personne la taranier, fait un peu de ça, qui a un réseau qui a fait ça. On a décidé d'atelier d'organiser les flats pour que nous soyons placés dans un Recevoir par ma voix tous les encouragements du directeur section RSS de la MINUSMA que je représente ici ce matin. La MINUSMA, à travers sa section RSS DDR, soutient aussi bien le gouvernement que les organisations de la société civile. Notre soutien aux organisations de la société civile se résume entre par les organisations des ateliers de formation, des rencontres d'échange, des séances de formation et de sensibilisation qui ont abouti à la mise en place d'une plateforme d'engagement des jeunes dans le processus RSS-DDR. Atelier qu'on a c'est la fête maman, il a fait accord pour la paix et la réconciliation. Donc accord signé, donc accord pour ma travail de jour de mana qu'on a. Anda c'est loma. Anda sera musoba loi ni avec ma résolution 1325 pour résolution adoptée la Nations Unies fait. Anda c'est loma musoba joro de jour de mana taranya ko la ani chama. Anda c'est le commissariat à la réforme du secteur de la sécurité. Ni atelier sigilen bo de kan ka o de barak o ko de ɲɛfɔ musow ye k'u jɔyɔrɔ f'u ye olu jɔyɔrɔ ye mun ye surtout n'i ye Mali ta bi musow kulula musow hakɛ ka ca ni cɛw ye donc or an dun b'a dɔn mɔgɔ minnu hakɛ ka ca n'e ko k'i bɛna dilanni kɛ ko ka jamana ko dɔ dilan ko ka bɛn ko la o ko bɛ se ka k'olu kɔ yɔrɔ ko tɛ se ka k'olu kɔ donc olu n'olu y'u jɔyɔrɔ dɔn o la ni olu nin donn'a la olu bɛ mobilisation minnu kɛ fara ɲɔgɔn kan minnu kɛ olu de bɛ du gulonmanw ye olu de bɛ se ka kunnafoniw caman di olu bɛ hali n'a kɛlɛ bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'olu tɛ dɔ muso ye dɔ den ou dɔ ba ye donc a ka ca la musow jɔyɔrɔ ka bon bɛn kuma la musow jɔyɔrɔ ka bon sécurité kuma la wa u niyɔrɔ ye mun ye olu de bɛ se k'o fɔ wa n'u y'o fɔ o kan ka ɲini k'o lakile pour que u ka lafiya. donc les filles vraiment moi tɛmɛ na muso jɛkulu bi duuru de tun bɛ yan nɔ olu de formera donc après olu de bɛ taga terrain sanfɛ pour que an ka population ɲɛfɔliya k'u ye sisan nɔ ka essayer k'a fɔ halisa an bɛ bɛn de ɲini an ka jamana kɔnɔna na fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ bɛnnasigi ye tile kelen ko tɛ tile fila ko tɛ san kelen ko tɛ san fila ko tɛ mais dɔɔni de don n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma halisa k'an jɔyɔrɔ dɔn musow k'u jɔyɔrɔ dɔn jamana kɔnɔna na muso misɛnninw k'u jɔyɔrɔ dɔn jamana kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ yɛlɛma caman bɛ don an ka jamana tagaɲɛ kow la.